Nanga Kenya tani wolongula be wele sebugu sigida la ani tani saba be yano Washington DC America faba kono anga foli be awye ayo bismillah malikura kunafuni keneka anga bi kunafuni kumaba bina talike nuneka Koloseli b'a jira ko Mali be gɛlɛya baw sɔrɔ minnu ɲɛsilen don hakili jagabɔ ma kɛrɛnkɛrɛnya la sanfɛ kalandenw o ni baarakɛlaw cɛma o taabolo nin be k'a jira ko Mali be ka bɔnɛ a ka baarakɛlaw setigi yɔrɔ b'a la a be ka nɔ bila a ka yiriwali ani sɔrɔ yiriwali la hali ni a y'a sɔrɔ fanga n'a jɛɲɔgɔnw ye cɛsiri walasa ka dusu don mɔgɔw kɔnɔ u ka segin so Senegal jamana fanga kura ye taabolo kura da ka ɲɛsi sojɔ baaraw la fanga ɲɛmɔgɔ kuraw ye yamara di ko sojɔli bɛ ka lajɔ Dakar sigida kɔgɔjida la yɔrɔ min na dunanjigiyɔrɔ ani so kura jɔliw hakɛw cayara Chad jamana na General Mohamed Idriss Déby Itno min sigira fanga la sɔrɔdasiw fɛ nin y'a san 3 ye a fa nɔna bila la a be komi a ye ɲɛkun ye tɛnɛndon nata jamanatigisi kalafiliw la ni a sɔrɔdasi fanga ye a sinɛkɛw sen bɔ a kalataw la Mali be gɛlɛyaba sɔrɔ minnu ɲɛsilen don hakilijagabɔw ma kɛrɛnkɛrɛnya la sanfɛ kalanso o ni baarakɛlaw cɛma o taabolo ni ye ka jira ko Mali be ka bɔnɛ a ka baarakɛlaw setigiw yɔrɔ b'a la a be ka nɔ bila a ka yiriwali o ni sɔrɔ yiriwali la hali n'a y'a yira ko jamana sɔrɔ fanga ani jɛɲɔgɔn olu ka cɛsiri walasa ka dusu don maa minnu na minnu kan ka sigi u ka so an ye Mali jamanadenw dɔ sɔrɔ minnu sigilen bɛ yan Amerique jamana na VOA Banbara kunnafonidila Modibo Dambele ale n'u baro la an k'u lamɛn Ne tɔgɔ Rokiatou Tangara. An b'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yan ani u balima minnu bɛ Mali la e hakilila ye mun de ye cɛɲɔgɔnya la o kuma kɔni o diyara n ye parce que n'i y'a jateminɛ a kɛlen don sababu ye fo k'a to Mali ye a densɛbɛ caman perdre depuis anw man ka dɔgɔ n'anw mana yan nɔ fo k'a fɔ anw minnu bɛ yan mɔgɔw tun bɛ wari ci ka taa Mali la cogoya min na ni mɔgɔ minnu tun bɛ dɛmɛ kɛ u ka denbaya ye u balimaw ani fasira ni basira no a dɔgɔyara ala ni janfa ani ko tɛ bɔ a sira fɛ ka da kan mɔgɔw bɛ u somɔgɔw u denw tromper u b'u balimaw tromper mɔgɔw bɛ miliyɔn ni miliyɔn ci k'a fɔ u bɛ galon tigɛ ko u ye so jɔ ye u b'a fɔ ko so b'i bolo u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ dɔnniya ta ka da u ka balima dɔ kan ka wari ci a bɛ se ka kɛ miliyɔn ba ni miliyɔn ba k'a ci k'u ka so jɔ ye parce que u dalen don la u bɛ fɛ ka don dɔ la ka segin u faso kan dɔw b'o wari minɛ k'a wari k'u sago ye mais so tɛ jɔ ye foyi tɛ kɛ dɔw sera k'u ta ni hakili sɔrɔ ka segin ka na ka baara kɛ yan nɔ ka bɔ nɔgɔ la mais a kɛra sababu ye dɔw ma se ka ani hakili sɔrɔ mun de bɛ na ni nin ye yɛrɛ bolo bon ne kɔni fɛ min bɛ na n'a ye parce que sariya de tɛ yen n'a fɔra ko sariya tun bɛ yen nɔ sisan k'a dɔn k'a fɔ ko e y'i balima ka wari minɛ ou bien y'i den ka wari minɛ k'a dun i dun ye layidu ta ye ko i bɛ ka so de jɔ a ye i ye photo ci a ma i ye fɛn bɛɛ kɛ ale fana wari ci aw preuve bɛɛ bɛ yen nɔ k'a di ka wari cira a tigi ma ko olu fɛnw bɛɛ bɛ yen nɔ ni sariya de bɛ Mali la min b'a to ka olu mɔgɔw fɛngɛ k'u puni a bɛ se ka kɛ a bɛ dabila mais le fait que sariya tɛ yen a kɛra de telle sorte que mɔgɔ si tɛ ka sɔn mɔgɔ baden de bɛ ka ban ka investissement kɛ Mali la dɔw bɛ idéw b'u bolo ka taa business kɛ dɔw bɛ ka taa fɛn kɛ mais le fait que ni ɲɔgɔnnaw caman kɛra ou bien a kɛra mɔgɔ dɔw la o ɲɛnɛ u b'a fɔ ko ko Mali kɔni tɛ ne kɔni b'a dɔn an bɛ foli kɛ minnu bɛ jamana kunna bi in na parce que a bɛ komi olu de y'an fa n'an baw ye i y'a ye donc olu bɛ ka lamɛnni kɛ ne kɔni bɛ fɛn kelen min f'u ye u k'u janto tungarakɛw la mɔgɔ minnu u kana fɔ k'a kɛra minnu na ka tɛmɛ k'u ka fɛn u k'a lajɛ n'u bɛ se ka yɔrɔ di mɔgɔw ma tungarakɛw ma minnu ni kow ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ka tɛmɛ k'u la encourager u ka se ka segin ka na u faso la ou bien u ka fɛn bila en place a ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni u ka se ka maliyɛndenw motiver quoi. Aminata Traoré, je travaille à la poste United States Postal Service. Ne bolo o waleya bɛ sɔrɔ parce que baara n'u nana kalan kɛ mais kalan fana bɛna kɛ cogo jumɛn na u nana cogo jumɛn na ka na kalan kɛ kuma dɔw la mɔgɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔw nalen don ni jamana ka fɛngɛ bourse ye par exemple ni jamana ka bourse ne o yila nati kana kalan kɛ
normalement i kan ka segin ka se ka segin ka taga ka taa jamana dɛmɛ n'i ka fɛngɛ ye mais mun tɛ segin ne bolo peut-être baarako de b'a kɛ u tɛ segin a bɛ se ka kɛ baarako ye parce que n'u tilala yan nɔ u bɛ baara d'u ma ou bien u bɛ baara ɲini k'a kɛ yan nɔ tuma dɔw la vraiment a ka gɛlɛn yɛrɛ u bolo kosɛbɛ u bɛ to illégalement u tɛ fɛngɛ sɔrɔ sani aw k'o bɛɛ kɛ o ka se ka position d'u ma so u bɛ se ka segin ka taga min na u nana min kalan u ka taa ka to o don ba la ka jamana dɛmɛ n'a ye ka jamanaden tɔw dɛmɛ n'a ye. Assalamu alaikum, moi je m'appelle Kader Tunkara, j'habite à Washington DC. An b'a daminɛ an yɛrɛ fɔlɔ la parce que i mana bɔ dunu fɔlɔ la i b'i kɔnɔ ma Congo kɔfɛ o man ɲi an b'a ɲini an maliyɛnw bɛ l'extérieur fɛ an ka jamana dɛmɛ an ka hakili to jamana la an ye tunkaran kɛ min ye an bɛ se ka ɲini cogo min na ka segin so préparer donc an ka segin so a ka d'an ye mais a ka gɛlɛya dɔ b'an bolo a kan parce que jamana n'an taara an ka essayer an ka kunbɛn an ka ouverture dɔw d'an ma an mana taa tuma o tuma la k'an bɛ ko dɔ kɛ Mali kɔnɔ mais vraiment on est bloqué min don an mɛn'o la donc maliyɛnw b'a fɛ ka segin so mais u ka segin so nɔgɔya u ye mɔgɔw b'a fɛ ka segin n'u ka fɛnw ye aw ka essayer ka olu ni minɛnw aw ka se ka exonération ko in c'est très important pour les Maliens de l'extérieur donc sinon n'o bɔlen kɔ a la vraiment an bɛ fɛn fɛn fɔ jamana ko na an ka maliyɛnw ka sabali maliyɛnw ka muɲu an bɛ fɛn fɛn n'a ɲɛ don dɔ la an bɛ a sɔrɔ don kelen jamana bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ maliyɛnw den bɛɛ la Ala k'an sɔn sabali la. Senegal jamana ɲɛmɔgɔ kuraw ye yamura kura di ko so jɔli kura minnu bɛ sen na a bɛɛ ka lajɔ kɔgɔjida la Dakar ka sababu kɛ dunanjigin yɔrɔ o ni sangaso minnu ko fɔra waati yɛlɛma lafasalibagaw fɛ i n'a fɔ kɔgɔjida kɛnyɛrɛ marafɛnw ye AFP ka laseli la min sɔrɔla lakanabagaw fɛ tile 4 kɔnɔ an ye sojɔyɔrɔ caman baaraw lajɔ Dakar kɔgɔjida la ani dankan wɛrɛw fanfɛla la sigida kɔnɔ Faba lamini na colonel Saburu Njayi kɔlɔsili ni sɛgɛsɛgɛli cɛkɛda min janto bɛ dugukolo ɲɛsɔrɔ la n'o ye DSCOS ka fɔ la AFP ma o cɛkɛda min bɛ lakanabagaw ka bolokɔrɔ. Général Mahamat Idriss Déby min sigira fanga la sɔrɔdasiw fɛ ni y'a san 1 ale ka fa nɔbilali la a bɛ ko ɲɛkun ye tɛnɛndenw nata jamanatigisi kalata la minnu na a finitigiw fanga ye u ɲɔgɔn dankɛlaw olu sen bɔ kalata la u ka senamatɔn maa kunnagosi jugumanw kɔfɛ a yɛrɛ fɔ ko ye fan 1 de ye barisabu ni faba kɔnɔna bɛɛ labɛnna ni tamasiyɛnw ye minnu sɛbɛnlen b'a la ko midi n'o ye Mahamat Idriss Déby Itno o tɔgɔ surunan ye ka finimasiriw dɔrɔn la minnu bɛ a ta ko 1 ɲɛtigi sigi i n'a fɔ a facɛ t'a la san 2021 na. Kenya jamana la mɔgɔ 188 kɔ fatora sanji funti fɛ kabini mars kalo la ka kɛɲɛ ni kunnafoni jate kuraw ye alamisa don jamana ka taama o ni turisiw ka minisiriso o ka fɔ la ka masɔrɔ sanjiba bɛ ka na hali bi jamana kɔnɔna na. VOA Bambara kunnafonidila Marama Traore ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Kabiri samiya daminɛ waati camanba de farala kaba yɛlɛmali kan min kɛra ni waati yɛlɛma taabolow ye El Nino a kɛra sababu ye ka sanji ka tiɲɛni nɔ inondation labonya kosɛbɛ min ye an ka siraw ni pɔnw ani an ka yɔrɔ dilannibaw caman tiɲɛ a ko kɔlɔlɔ kɔni bonyana mɔgɔ 188 olu de ni tayana ka sabu kɛ waati yɛlɛma yɛrɛ taabolo cogo ye u ka minisiri ye nin fɔ bataki dɔ kɔnɔ ka kɔn o ɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 179 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fatura mɔgɔ 125 olu jogina 90 wɛrɛ bɛ yen minnu tununa jiwoyo fɛ mɔgɔ 1680 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ye u sigiyɔrɔ bila a ye min fara kan a ko ɲɛ kɔlɔlɔba kɛra min ye a ka ca ni mɔgɔ 10 ani kɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen fatura karidon sufɛ ka dugu jɛ ntɛnɛndon na o waleya in ju bɔra an ka barajiba dɔ min bɛ jamana camancɛ yan fan na tiɲɛna ka sabu kɛ sanji ye minisiri so min sigilen don jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔ kunna y'a yira ko mɔgɔ 52 olu de su yera 51 olu tununnen don Meimawi
o kɛrɛfɛla la n'a filɛ nin ye ka taa Valley du Rift mara kɔnɔna la kilomètre 60 o de bɛ ani Nairobi cɛ na sira wɛrɛw fɛ dunan minnu bɛ na an ka jamana kɔnɔ n'olu ye tourisme ye mɔgɔ 100 ni kɔ fɛnɛ bɛ minnu bɛɛ lajɛlen balana arabado kɔdigɛba dɔ da la yɔrɔ min lasagolen don Masai mara kɔnɔ ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye dunanw ka ministriso n'o ye ministère du tourisme ye kunnafoniw lase ko maa minnu ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka taa nunu maaw kisi dugumasira ani sanfɛ sira fɛ sera ka mɔgɔ 90 ɲɔgɔn kisi ka bɔ ni kungoda kofɔlen in na yɔrɔ min lakodɔnnen don ni kungosogo olu ka lamarali yɔrɔ ye ni maaw bɛ taa ka taa lajɛ n'o bɛ wele ko safari ye yɔrɔ fɛnɛ minɛna ji fɛ kosɛbɛ an bɛ waati min na ko sisan a yɔrɔ kofɔlen la sɔrɔli kɔni ka gɛlɛn ka sabu kɛ pɔn min tun b'a yɔrɔ labɔ o tiɲɛni ye nin kɛra u ka marabolo ɲɛmɔgɔ ale ka laseli ye Stéphane Nakola AFP ka kunnafoni di so kan so minnu jɔlen don ni yɔrɔ ninnu na n'a bɛ wele ko campement 50 ani kɔ ɲɔgɔn bɛ yen yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna baw ji sigira a kɔnɔ o y'a to baarakɛla mɔgɔ 500 bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen ka baaraw binna gɛlɛya kɔnɔ a ye min fɛnɛ fara a ka laseli kan jamanatigi William Surito ye laseliw kɛ tarata don k'a fɔ ko finitigiw ka wulikajɔ baaraw bɛ senna maa minnu ni olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yɔrɔ minnu binnen don gɛlɛya kɔnɔ sanji ka tiɲɛninɔ sababuya la ko ka se k' olu kisi États-Unis ani Royaume-Uni jamanaw ye laseli kɛ ka taa bale gosi ka taa u ka dugutagalaw fanfɛ ko u ka kɛnɛya fanfɛyɔrɔw to yen ani fɛnɛ u ka duguden minnu ni olu sigilen don kɛnɛya jamana kɔnɔ k'u ka u ka taayɔrɔw dɔn ani k'u yɛrɛ kɔlɔsi Kremlin ye Amerika jalaku lagosi alamisa don minnu b'a fɔ ko Rusila cɛdenw ye marimafɛn fiɲɛ jugu n'a bɛ wele nanzarakan la arme chimique kɛ Ukraine a n'a ɲangili kuraw ko fɔ ayiwa min ɲɛsilen bɛ Moscou ka jago jɛɲɔgɔnbaw ma Amerika cidenyaso ye a lase arabadon ko Rusila tun ye marimafɛn fiɲɛ jugu n'o ye tɔgɔ ye chloroquine o kɛ Ukraine finitigiw kama Peskov ka jira alamisa don na ko Rusila ye a ka wajibiw dafa wa a bɛ to k'a ka duniya wajibi dafa sariya kɔnɔna na Rusi sɔrɔdasiw y'a jira alamisa don ko u ye Ukraine dugudennin dɔw minɛ kɔsa na Ukraine jamana kɔrɔyanfan fɛ ka tɛmɛ n'u ka ɲɛta ye ayiwa tulo sɔgɔlen to via Malikura jɛmukan kɛnɛ kan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni laseli ye ka sɔrɔ ka na an ka don kɛrɛba tɔ lase aw ma. Salut Jenny. Salut Roger. Dans Vous et nous, on parle de sujets qui vous parlent. Dans Vous et nous, Africains et Américains se racontent et se rencontrent. Les dernières tendances mode, mais aussi les gadgets indispensables. Les avancées technologiques, l'entrepreneuriat de jeunes, un pont entre l'Afrique et le Nouveau Monde pour diffuser nos cultures. Et les bons petits plats. Yum yum, une bonne ambiance avec nos invités. L'émission explore les réussites, les ambitions et les aspirations africaines. Elle montre une Amérique loin des clichés à taille humaine. Vous et nous. C'est vous. C'est nous. C'est vous et nous. aw bɛ halisa VOA Bamara Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan Nigeria bɛ ka jateminɛ kɛ ni jamana polisiw ka don jamana mara 36 kɔnɔ o ye fɛɛrɛ dɔ ye walasa ka kɛlɛcɛw ka binganiw jamanadenw welekoliw ani jatigɛ walew kɛlɛ minnu ye jamana tiɲɛ mara polisiw ye farali ye jamana polisiw kan o fangaw 300 ni kɔ kan minnu ye fariya ko o ni degun ye Nigeria jamana bɛ min wale ni kunbɛnni ye hakilisigi ye i n'a fɔ Timothy Obiozu bɛ a lakali cogo min na ka bɔ Abuja Mohamed Touré ale ka bayɛlɛma laseli la k'u lamɛn. Salon octobre kalo o tile 14 wula fɛ Nigeria kalanden Latifa Ibrahim n'an y'a tɔgɔ yɛlɛma walasa k'a ka danyɔrɔ lakana o tun bɛ segin a ka kalanso siyɔrɔ la min tɛ kalanso kɔnɔ marifatigi 5 y'a minɛ n'a ka kalanden ɲɔgɔn 2 ye Nigeria jamana kɔrɔyanfan fɛ Gandu sigida la a ko ale tun bɛ se ka teriw ka kɛlɛcɛw n'u ka kulekan mɛn ka sɔrɔ a bɛ iko welekubagaw ye bingani kɛ u kan. They actually did it. U y'o kɛ an ɲɛkɔrɔ tiɲɛna u y'u minɛ ka caya an ɲɛkɔrɔ hali n'an ɲɛw datugulen don an bugora ye an b'a minɛ ko ɲuman
a ko ale ye hɛrɛ sɔrɔ ka kisi musominɛbagaw ma. O ko nin fɔra polisiw ni lakɔli ɲɛmɔgɔw ye. O mɔgɔ 3 bilali tile 4 o kɔfɛ u ka denbaya ye kumabɔsara sara u danna. Ibrahim somɔgɔw ye $5,000,000 walima dɔrɔmɛ 3,400 ɲɔgɔn sara mɔgɔ minɛbagaw ma walasa a ka labila. Ne ka denbaya tun degunna ani a tun bɛ hami o tun ma nɔgɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bamuso tun bɛ degunna kosɛbɛ. Mɔgɔ minɛni kuma bɔ nafolo kama o ye lakanabaliya dɔ ye min bɛ ka farafina jamanaw tiɲɛ. Sɔrɔko gɛlɛya min bɛ ka juguya ka taa fɛ. Nigeria fɛn sɔngɔ o cayali février kalo la o tɛmɛna 171 ye. O ye hakɛ cayalenba ye san 13 kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko jatigɛ walekɛlaw ka mɔgɔ minɛ jɔnya la o bɛ bɔ wariko la wa ko mɔgɔw minnu tɔɔrɔla olu fanba bɛ bila ka bɔ kaso la ni kuma bɔ nafolo sara la. Nigeria farati ladilitɔn n'o ye SBM Intelligence dogola lakanamɔgɔw y'a jira k'a ye mɔgɔ 4,700 minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛcɛw ni marifatigiw fɛ kabini jamanakuntigi Bola Tinubu ye fanga ta mɛ kalo tɛmɛnen na. Mɔgɔ ba caman wɛrɛ bɔra u ka so fariyako kosɔn. Nigeria lakanabagaw fana bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa ka san 14 kɔnɔna na Boko Haram ni silamɛ jamana ka farafina tilebiyanfan maraw ka kɛlɛbolo jugu ka murutili kɔlɔsi jɛkulu ka kɛlɛw minnu bɛ mɔgɔw faga ani fana danfarako sariyako la. Walasa ka gɛlɛya ni ɲɛnabɔ, Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ bɛnna février kalo la ka jamana polisiw ka kulu sigi sen kan walasa ka jamana polisiw ka fanga sabati. Nigeria jamana kelen kelen bɛɛ tun bɛna fanga sɔrɔ sariya fɛ ka fanga nin labɛn ani k'a ɲɛnabɔ ni sariya nin tɛmɛna. Sariya kura nin ma sɔn fɔlɔ sanfɛ wasabulon fɛ n'o ye Sénat ye. Nigeria jamanadenw gansanw b'a fɔ ko a ye latigɛ ɲuman ye ni a ɲɛnabɔra ka ɲɛ. Abuja tigibagaw Simon Ibu ni Francis Oparanozie ye kuma ta o labɛn nin kan. Mɔgɔ minnu bɛ polisiw ka kulu sigi sen kan olu ye o yɔrɔ sigida mɔgɔw ye u bɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na u bɛna se ka lakanabaliya koɲɛw ɲɛnabɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ dunanw kan minnu bilalen don ka bɔ jamana kɔnɔ polisiw ye. U bɛna mɔgɔw ta ka bɔ o yɔrɔ la. Fɛn o fɛn bɛ na o yɔrɔ lamini na an bɛna dɔ bɔ fɛn caman na nka a jugumanba bɛna kɛ ko politikitɔnw bɛna a minɛ walasa u ka kɛlɛɲɔgɔnw lasiran. Nigeria polisiw ye jatejugu sɔrɔ foroba barada 11 cɛ minnu sɛgɛsɛgɛra salon Afrobaromètre fɛ n'o ye farafina jamanaw bɛɛ ka ɲinijɛkulu ye. Jalakiw bɛ kɛ tuma caman na polisiw kan minnu bɛ tali kɛ juguya wariɲinini ani tɔɔrɔ la. Jalaki min bɛ sɔsɔ tuma caman na polisiw fɛ. Nka polisiw ɲɛmɔgɔ ka teli ka layidu ta ko u bɛna jalakiw sɛgɛsɛgɛ ani ka sɔrɔdasi fililenw jalaki. Lakanani sɛgɛsɛgɛlikɛla Kabiru Adamu ko sinsin ka kan ka kɛ jatebɔ kan. An mago bɛ min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ o ye jatebɔ ye. Ni jatebɔ nin tɛ an bolo marako la o tuma na an tɛ se ka taa ɲɛ hali ni polisi daboli la. Polisiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Nigeria jamana kan k'a sababu kɛ san 2020 octobre kalo la jamana giringajɔlaw ye polisiw ka juguya kan ani ka wele bila ka ɲɛsin fɛn dɔw ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fana ko wariko bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye min bɛ cɛsiri kan walasa ka jamana polisiw sigi sen kan. Nga Nigeria wasabulon ko ale bɛ ka dugudenw kulu ni fasodenw ka hakilinaw lajɛ ka sɔrɔ ka sariya dɔ ta min bɛ jamana polisiw sigi sen kan. Timothy Obiezu, VOA Bambara lasigiden ka bɔ Abuja, Nigeria. Kunnafoni cikan dɔ kɔnɔ min bɔra tarata don avril kalo o tile 30 na Mali seko ni dɔnko cɛsiri minisiriso y'a jira k'a fɔ ko jɔnjɔn sanuma n'o ye Carrosse d'or tununa min tun dira jabɔla ani labannikɛla Diɲɛ Doloma Suleiman Sise ma mars kalo o san 2023 Festival de Cannes la. Ayiwa o tɔgɔra jɔnjɔn kunkɔrɔta tamasiyɛn ye a ka san 50 jabɔ dilanni baaraw kama. O sɔyɛna sibiridon avril kalo la o tile 27 a ka so ɲare la. VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni lakalan. Ne kɔni tɛ se ka to ne cogoya ɲɛfɔ ne bɛ se ka fɛn min fɔ aw ye o ye kunna sini ne wulila n ko n b'a ta n bɛna taa dugu dɔ la ko n ka n'a ye bolo ne a bɛ ka waati min kɔnɔ an y'a waati dayɛlɛ a t'a kɔnɔ n ye n ka basiri kɔ n ka sokɔnɔna fan si tɛ yen nɔ n ma min lajɛ n m'a ye
ni nga baraka dum wala ko ni nga ko ala je soxna na so ni nga ko ka bla ron ani ti le flaga me ta ina mai ko ministre de la culture de téléphonie qui m'a pour déclaré direction des douanes et police on est au niveau central police la ta pour venir former bon pour prendre la journée ta do ngomi sera ka na nita ka fe de la bamba anyela ko ne borai no kunu kuna sini ne borai no kunu nya la jegata direction de douane maintenant bien élection régionale au ministre ko ko ta direction barre donc bay la je ko bi premier mai baratigen sini so mo mbi so likata yi no ta directeur national bo ta mani ko membo ñu sa ndeme ci ko mena wala sa ko mu se ga douala ko ñu ci la wa na ta ci la so ne ta do akembe ci ko karosi kon mene bulu sohno ni ne si sohno ati duna to sata ayata ko waka to katanai karosi ne bulu bunya do ko bunya min do ni mambe barada kliunke ni ya ye ka bunya dai ka baraka kai la ka buye fendu fendu san kulo gilungu ito anga nyela tkesfena o bonya kama fan warmada ka men fendo aka grisanu manibulu o de kama tunni binandaka krajiti ya sudo o ajite o de ato ministry era wulati wa singa o market chugochu passer à toi de direction des douanes aller ministre de la sécurité prévenue pardon donc be wulen no kilo sega trophée mbi karosi mbi chugo abi ni ala sona nyara dalembola la on ga barati banko nguma mba mulo no chama mba mbe ka bara ku siti yonga nere fe no mba fe ka ntacheka fo bibliothèque do mba fe ka ke jabbe se ka basi so mina sokono ka ke na andama ke musée ka fengo de kun joro be ni ya ko anga ministry yere ko na se ka ndeme to mina ko mbo yeyini o mani ni ko fo me amba agency nga su be ni mi se kan ndeme ko sam se ko ka ta ga yere ni lo sola ni ba salon na ni ba fena kambe sul dani lo ka ba kama ko ma to tra ka ke fendo fena tisika para ke se ka ke kun fe o mun ba do qui demande à ta te no fa il a réussi ça il va d'abord min kama fana ko de tout faire anga bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn ka bɔ Dakar VOA Bambara lasigiden Nama Jarabolo. aw ni wula farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi an bɛ kuma Mali samatasɛgɛ minnu si ma tɛmɛ san 20 la n'u ye I20 ye u ye sennatolantan jɔnjɔn ta Turki jamana na n'a bɛ wele tournoi international de l'amitié avril kalo tile 30 tɛmɛnɛ kunu araba u nana Bamako u ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri ciden Aziz Mayiga Mali marabagaw y'u bisimila ka ɲa o senfɛ u ka dege karamɔgɔ Sumayila Kulubali nisɔndiyara ni jɔnjɔn in tolantan in tun bɛ ne bolo k'an ka tolantannaw de labɛn wa o kɛra Mali sennatolantan jɛkuluba n'o ye Fédération Malienne de Football ye Musa Silve Jakite fana y'a nisɔndiya jira ka ɲɛsin Mali sennatolantanna ninnu ma n'u si ma tɛmɛ san 20 la an nisɔndiyalen nana ka na an ka denmisɛnninw kunbɛn parce que u y'an kunnawolo u y'an kunkɔrɔta don n'a nataw la je pense que an bɛ dɔwɛrɛ kɛ tuguni mun fana ka ɲi nin ye sisan presque bɛɛ bɛ fɛ ka na jouer ni Mali ye parce que u y'a ye qualité minnu bɛ an ka denmisɛnninw senkɔrɔ continent 4 de tun bɛ équipe 8 Mali kɛra premier u y'a match fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ gagné faut que information ka passer bɛɛ k'a faamuya denmisɛnninw n'u ka encadrement u ye effort min kɛ département bɛ ka effort min kɛ jɛkulu min tun bɛ Turki Mali tɔgɔ la tolantan in hokumu kɔnɔ o ɲɛma Ousmane Cissé ye foli ni tanu kɛ bɛ ministère mɔgɔw fo ka fédération fo ka denmisɛnninw fo k'u ka encadrement bɛɛ fo an bɛ UEFA k'u fo ka fédération turque fana fo parce que fédération turque de mɔgɔw bisimila a kɛra continent 4 ni ɲɔgɔn cɛ équipe 8 donc Mali kɛra au premier ye an bɛ se ka min fɔ Mali ka ballon tan ça a été vraiment une parfaite réussite donc Mali ka ballon tan an taara yira Turquie et on a été tous contents.
hakilijigila Turki senatolantan yi n'o ye tournoi international de l'amitié de Turquie ye kɛra avril kalo tile 20 ka taa bila avril kalo tile 30 la. Mali ye Eslovaki jamana bugo celu 4 ani fu tolantan yi laban na n'o ye finali ye. Jamana segi tun bɛ senatolantan yi kɛnɛ kan n'u ye jatigi Turki, Mali, Arabie Saoudite, Jamaïque. Ayiwa sisan an bɛ anglais kalanyɔrɔ la min jirala an na fɛ ka bɔ an ka kalanso la n'o ye anglais pour l'Afrique ni Mariam Traoré ka mana ye. Aw ni ce a y'aw bisimila tuguni Let's Learn English with Anna ka anglais kalan o kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Mariam Traoré. Edu a y'aw bisimila an ka ɲininkaliw bɛna ta nin kan bi. Mun de ka di e ye k'a dun? Pomme de ka di e ye k'a dun? An ka taa Anna nɔfɛ a bɛna an dɛmɛ k'an ka ɲininkaliw jaabi. What do you like to eat? Mun de ka di e ye k'a dun? Hi, I am Anna. Welcome to my tree house. Hi, Anna. Hi, Max. Anna, I have today's question from the teacher. Thanks, Max. What do you like to eat? What do you like to eat? What do I like to eat? What do you like to eat? Mun de ka di e ye k'a dun? Anna. Odo, namasa de ka di Anna ye k'a dun? She likes to eat bananas. A ka di e ye ka namasa dun? Sisan, ne terinu, an ka bi ɲininkali bɛna tali kɛ o de kan. What do you like to eat? Mun de ka di e ye k'a dun? I like to eat pizza. I like to eat apple. I like to eat pasta. Aw ni ce, ne terinu, an k'a lamɛn tuguni. What do they like to eat? Mun de ka di u ye k'a dun? Find the one who likes pizza. A ɲini k'a dɔn pizza ka di jɔn ye? An k'a lamɛn tuguni, ne terinu. A lamɛn ka ɲa. I like to eat pizza. I like to eat apple. I like to eat pasta. O yɛrɛ de do. A ka di Alex ye ka pizza dun. Alex likes to eat pizza. I like to eat pizza. O ɲana. Sisan, an ka segin ka taa Anna nɔfɛ. A ka sodennin kɔnɔ yiri sanfɛ. A bɛna an ka ɲininkaliw jaabi. Okay, I have the letters B and N. Ba-na. Ba-na. Max, please give me 3 A's. Banana. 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 But now I have no bananas. Let's buy bananas. I walk to the shop. This is a shop. You buy things in a shop. Let's go. I have a big bag of bananas. Oh no. Sisan an ka taa fɛ ne terinu. An ka ɲininka. What do you like to eat? Mun de ka di e ye k'a dun? I bɛ se k'a ɲɛfɔ walima i bɛ se k'a sɛbɛn i n'a fɔ dɔnkili bɛ kɛ cogo min na. Nin tun ye aw ka bi ɲininkali walanda dɔ ye. Let's Learn English with Anna. Anna ka anglais kalan walanda kɛnɛ kan. Aw k'an bɛɛ. Go. Bananas. B-A-N-A-N-A. Bye. Come back again. Bananas. B-A-N-A-N-A. Go. Ayiwa, nin bɛ dan sigi an ka bi jamukan na. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ la. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer.
Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous.